alamisa ye min bɛna muharam kalo tile 9 ma hijira 1445 donna k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantiri la an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Kɛnɛ belebele o sigira bi ka ɲɛsin an ka finitigilakaw n'olu ye état-major maaw olu ka kalandenw ka bɔli kun 14 ma ani fana min ye gendarmerie maaw olu ka jarabatigiw ka kulu 25nan bɔli nin kɛnɛ bɛ jɛra ka sigi ɲɔgɔn fɛ bi. Lafasa tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin bankiw assurancew ani wariɲinimafɛn wɛrɛw ma fo ka taa se jagokɛmafɛn wɛrɛw ma n'o ye syndicat national des banques assurance établissement financier et commerce du Mali ye olu ye kunnafonidilaw wele walasa ka ɲɛfɔli kɛ kun min na u yɛrɛ ye baara ɲɔngiri bɔ a ma. Niger jamana kumaw kɔni bɛ nɛnkun ka bi baw min ye Mahamudu Bazoum ye ale ka fanga ɲɔngirila a yirala k'a fɔ sa nin bɛna kɛ fanga dafiri siɲɛ 5nan ye Niger jamana kan. An bɛ kunnafoni dayɛlɛ ni an ka jamanatigi colonel Asimi Goita ale ka taama ye ka taa Irisi jamana kan min kɔni ye min yɛrɛ bɛnna kunu araba ma n'o o kɛra tilefanatuw kɔni dunni waatiw la. Président Asimi Goita ale ni a ka maaw kɔni cunna Irisi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka dugu min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ko Saint Petersburg u yɛrɛ kɔni taara Mali yɛrɛ kɔni ka pankuru kɔni na a yɛrɛ kɔni selen aéroport kɔni na min ye Asimi Goita ye ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kunbɛnna Irisi jamana maaw fɛ ani anw yɛrɛ ka jamana lasigiden min bɛ Irisi jamana kan olu fana nana ka na a kunbɛn. O kɔni hukumu kɔnɔna na bi alamisa sɔgɔmada ni o bɛna juillet kalo tile 27 ma min ye colonel Asimi Goita ye ni ale Mali jamana ɲɛmaa ye ale kɔni taara lajɛba kɛnɛ kan lajɛba min ni a bɛna kɛ a siɲɛ 2nan ye Irisi jamana ani farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la école de gendarmerie kɔnɔna kɛnɛ belebele sigira yen bi alamisa n'o bɛna juillet kalo tile 27 ma san 2023 i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ ye état-major kalandenw ye olu ka kulu bɔko 14nan o kɛnɛ sigira ka fara min fana kɔni ye gendarmerie maaw olu ka jarabatigi kulu 25nan olu fana bɔli ma a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye ni officiers ye min ye Mali officiers b'a la ka taa se an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw olu ka officiers bɛɛ nin kalan kɛ i n'a fɔ Guinée Conakry Burkina Niger ani Sénégal officiers nin kɛnɛba in yɛrɛ kɔni kɛra wa min kɔni ye a denfaya ye sa a n'a ɲɛmɔgɔya o tun bɛ min bolo an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili ma n'o ye régional de brigade Daoud Ali Mohamedi nin ye telen t'a tɔgɔ la Asata Mayiga ani Musa Jalo u sigira ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Nin kalamu ni a kɛra anw ka finitigilakaw yɛrɛ kun o ni jamana wɛrɛ taw a n'a kɛ sababu ye hali sisan nɔ ka caman b'a fara olu ka dɔnniya yɛrɛ kɔni kan maaw n'u bolofɛnw lakanali la banbaci waleyaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la fo ka taa se adamadenya hakɛw la sabatili yɛrɛ ma ka fara o kan formation in kɔni kɔnɔna la u degera fɛn caman na ni o bɛ tali kɛ discipline yɛrɛ kɔni na finitigilaka yɛrɛ kɔni kan ka a yɛrɛ koron ka bɛn a ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma cogoya min na o kɔfɛ subahana mansiw yɛrɛ kɔni kalanni na ka taa se sariyaw yɛrɛ kɔni dɔnni waleyaw ma u kɔni kalanna nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wa u ka formateur ba ni o ye colonel Mucha Filemon Jara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ko nin finitigilaka kofɔlen nin yɛrɛ kɔni jolen don ka se ka nafa caman lase u ka jamanaw yɛrɛ kɔni ma o de la a y'a laɲini u fɛ ni u seginna u bɔdugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u k'u jija kalan yirala u la cogoya min na u ka baara kɛ ni o waleyaw yɛrɛ kɔni ye finitigilaka minnu garisɛgɛ donna nin kalanba in yɛrɛ kɔni na olu ka kuma lase la ale ye foli ni tanini ta ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma fo ka taa se maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni nin dɔnniya ɲuman caman lase olu yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma u yɛrɛ kɔni kalanna mun na u na baara kɛ ni o hakilinaw de ye walasa u ka jamanaw ka ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogoya min na finitigilakaw hali sisan olu yɛrɛ bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye an ka gendarmerie nationale ale ɲɛmaaba ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔni na ko a
ka kan fintigilakaw ka u cɛsiri kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna la barisa n'i ye cɛncɛnfugo yɛrɛ kɔni sanfɛla la ye ni wagati na bamaci waliya o ni waliya cɛjugu caman yɛrɛ kɔni cayalen bɛ a kan a tilala k'a laɲini kalanden minnu tun bɛ nin baara ninnu kɔnɔna la ni u bɔra jamana wɛrɛ kan ka na u degera dɔnniya mun na u ka taa o kɛ u fa jamana yɛrɛ kɔni kan an ka lakana minisiri ni o ye ministre de la sécurité et de la protection civile ale y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko anw ka jamana bibi na tɛgɛ kɔni bɛ sin ale ma fintigilakaw yɛrɛ kalanko ɲuman na u ka baaraw kɔnɔna la barisa n'i y'a jateminɛ EMIA ni o ye kalansoba ye o bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ka fara o kan kɛlɛ ekɔli n'a bɛ f'o ma ko école de guerre o yɛrɛ kɔni bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a b'a laɲini kalanden ninnu fɛ u degera mun na u ka o baaraw yɛrɛ kɔni bila sen kan barisa n'i y'a mɛn ko kɛlɛkɛminɛn o k'a sɔrɔ kɛlɛkɛla yɛrɛ kɔni formelen don ka ɲɛ a tilala k'a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw olu de bɛ se ka an ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ko wa ko maa si tɛna o baara in kɛ an yɛrɛ nɔ la ko wa ale yɛrɛ kɔni dalen b'a la an ka fintigilakaw bɛ na u jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni fa o baaraw kɔnɔna la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni mun ye o de kɛra ka diplôme di maaw ma maa saba minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dan ni formation in kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Soyebatu Danbele la ni ale bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna la ale ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ jɔyɔrɔ filanan o kɛra lieutenant Lamɔgɔ Daɲogo de ye ni o bɛ bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la jɔyɔrɔ fɔlɔ o kɛra lieutenant Birahima Kulubali ye ni ale fana bɛ bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni kalanba in na kɛ sababu ye hali sisan nɔ ka se ka an ka finitigilakaw lajɔ u ka baaraw kɔnɔna la don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don farafinna fɛ walasa ka yuruku ani donko juguya kɛlɛ ka bɔ farafinna yɛrɛ kɔni gun kan o hukumu kɔni kɔnɔna na min kɔni ye cadre de concertation multi acteurs élargi olu ni okile maaw olu ka boloɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka taa se projet LUSEG olu ka dɛmɛ fana ma olu kɔni jɛra bi ka lajɛ dɔ kɔni kɛ walasa min ye yuruguyurugu ye ani donko juguya ka se k'o kɛlɛ cogo min kɔni na babu sen min n'o taara a kɛnɛ kan n'o ye thème ye o de ye k'a fɔ ɲɛtaga minnu kɔni sɔrɔla yuruguyurugu yɛrɛ kɔni kɛlɛli la Mali yɛrɛ kɔni jamana kan nin kɛnɛba in kɔni sigira bisɔn wɛrɛ na AG teki kɔni na wa o yɛrɛ kɛra okile maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna Asata Ture ani Salifu Ɲare olu tun bɛ nin kɛnɛba in kan teliɲɛta tɔgɔ la Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔlen min filɛ nin ye ka sigi yurugurugu tɔgɔ la a sigira sen kan Union africaine fɛ san 2017 o sɔrɔla convention africaine yurugurugu wale a kunbɛliw ale ni a kɛlɛliw olu layɛlɛmayaliw o de hukumu kɔnɔna la ni o baaraw kɛra juillet kalo tile 11 san 2007 a kɛra Maputo Mozambique jamana kɔnɔ ni jɛkulu kofɔlen ni o ye cadre de concertation multi acteurs élargi olu ma to kɔ nin don in layɛlɛmayali la o de hukumu kɔnɔna na u ye nin lajɛ in kɛ yaasa ka u ka dɛmɛ kɛ k'o ɲɛsin yuruguru wale ale kɛlɛli ma a kun ye hakilijigi ye k'a fɔ ko Union africaine a ye convention dɔ ta depuis 2003 Mali ye convention min ratifiée en 2005 aux conventions sur la prévention et la lutte contre la corruption, c'est-à-dire ka yurugu ani namra faso wɔɔrɔ la ka o kɛlɛli ka gɛlɛn kojugu mais n'u bɛ se ka a prévenu k'a to a kana kɛ fɛn fɛn b'a bali o walejugu ninnu kana kɛ bon donc o de sɛbɛnnen bɛ convention in kɔnɔ bon an ka cadre y'a ɲini an ka membres yɛrɛ fɛ u kana professeur d'université minnu bɛ ka convention in u kana ɲɛfɔ an ɲɛna an ka faamu et puis k'a dɔn depuis Mali y'a ratifié tuma min na depuis a ta kuma san 20 kɔnɔ an ye réalisation minnu kɛ c'est-à-dire convention yɛrɛ waliyara ka taa bila niveau jumɛn na ani ka tila ka laɲiniw kɛ a baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na san nataw la. O tile n'ale ye jɛkulu ye min sigilen don yurugurugu ni donko juguya kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ale ka nɔlabila min tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a yira k'a fɔ yurugurugu wale a bɛ kɛ kɔlɔlɔba de ye jamana yɛrɛ nafasɔrɔ siraw ma. An bɛ ka don dɔ de ɲɛnamaya n'o bɛ wele ko 11 juillet 11 juillet ye mun ye farafinna bɛɛ jɛra ka nin don kelen de kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ corruption ni enrichissement illicite kɛlɛ don ye. Kɛlɛli yɛrɛ gansan dɔrɔn tɛ ka ɲɛbilaw kɛ ka taa sensibilisation ani a yɛrɛ bɛ kɛlɛ cogo min na donc o kɔnɔ Mali kɔnɔ ani farafinna jamana bɛɛ la activités bɛ organiser pour que ka population
ladɔnniya corruption yɛrɛ ye min ye a kan ka kɛlɛ cogo di mun ni mun kan ka kɛ walasa ni kojugu in bɛ se ka ban cogo min na farafinna parce que a ɲɛ b'a la gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen bi sécurité hukumu kɔnɔ ani gɛlɛya ni fantanya yɛrɛ kɔnɔ a caman base ye corruption ye ni o sera ka kɛlɛ k'o bɔ an senkɔrɔ an bɛ se k'a ɲɛsin baara wɛrɛ ma jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ ni nafa sɔrɔ minnu na. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ni jɛkulu min ka dɛmɛ ye ni o ye projet LUSEG ye ale nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a yira k'a fɔ o nimisi wasara ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin ni jɛkulu in ma yaasa ni lajɛ kofolen yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi cogo min na ka ɲɛsin yuruguyuruwale kɛlɛli ma. Yuruguyuruwale ale ni dunkojuguya o kɛlɛ o ye fantanya ni gɛlɛya kɛlɛ de ye o kama jamana kɔnɔden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o kɛlɛ ninnu ma. Lafasa tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don banki baarakɛlaw assurance baarakɛlaw ani wari bonda wɛrɛw fo ka taa se jagokɛla wɛrɛw ma anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na n'o ye syndicat national des banques assurance établissement financier et commerce du Mali ye ni u yɛrɛ kama ko sinabefu olu kɔni ye kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele u yɛrɛ jabala la araba tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo tile 26 ma san 2023 min kɔni ye ka ɲɛfɔli kɛ u kɔni u ka grève yɛrɛ kɔni ɲɛngiri kun min kɔni na ka se ka o yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ni o grève yɛrɛ tun kan ka daminɛ araba don. Abdu Watara ani Munir Jile olu tun bɛ nin kɛnɛ kan u seginna ni min ye an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. U ko an ka laɲini bɛɛ sɔrɔla a tɔ ye laɲini damadɔ ye an ka sɔn jamana kama an ka baara daminɛ an ko o ye tiɲɛ ye mais u k'a dɔn bi jamanaden dɔw de degunnen don dɔw gɛnna ka bɔ baara la kalo 9 nasɔngɔ a t'u bolo ka d'u ka denbaya ma olu fana ye jamanaden dɔw ye jamana tɔ kan k'i hakili to olu la dɔw bɛ kaso la olu ma bila alors que u ni minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ n'olu yɛrɛ ye kotigiw ye olu taara u ka denbaya la kabini seli ɲɛkɔrɔ donc an ko tant que walew bɛ sen na anw tɛ se ka baara daminɛ u y'a ɲininka k'an ka laɲiniw ye mun ye an ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye minnu ka hakɛw perdilen don ala segin u ma u ko an ma an balima minnu bɛ kaso la u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ parce que kelen tun bɛ yen ale tun ma lamɛn juge fɛ yɛrɛ a nana dɔrɔn paraw u taara kɛ wo la hali k'a ɲininka a dalakan na et puis an balimamuso dɔ de don donc faamaw ye wulikajɔ bɛɛ kɛ an ka segali bɔra k'a fɔ parce que juge ɲumanw bɛ yen juge ɲumanw bɛ yen dɛ mais tigɛtoli kelen a bɛ mɔgɔ dakɔnɔ tigɛ bɛɛ tiɲɛ jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ko vraiment ninnu kan ka labila kunun wula fɛ u y'u ka labilali sɛbɛn signé k'a di an ma k'a fɔ a ye laɲini min kɛ nin ye dɔ bɔlen a la an ko o t'a bannen ye dɔwɛrɛw bɛ yen o ko ye jumɛn ye an ko an balima minnu bɛ BOA la olu fana ka hakɛ bɛɛ perdilen don donc an ko o hakɛ fana ka lasigi pour que an ka se ka baara daminɛ u ye BOA ɲɛmɔgɔ wele k'a fɔ bon nin ye Mali gouvernement ka laɲini ye baarakɛlaw ka hakɛ tun b'u bolo a b'a lasigi a nɔ la sisan a y'a sɛbɛn tagani ka segin ma k'a la dɛ Mali gouvernement ko nin de bɛ taa wa baara bɛ kɛ n'o ye wa o de taara fɛnɛ u ma da o ma u ko laɲini tɔ ye jumɛn ye an ko an m'o mɔgɔw kɛlen don k'an tɔɔrɔ wagati bɛɛ u bɛ batakiw ci an ka baaradaw la ko fo an ka bɔ an ka assurance nɔgɔma la ka taa don an la mais an ka baaradaw n'o ye banques ni assurance ye an tun b'o la ka kɔn an m'o nali ɲɛ et puis an bɛ mun na o ka di ka tɛmɛ an m'o kan mais INPS mɔgɔw ko ko fo an ka bɔ an ta la de ka taa don an la an ko o ye dansago ye u kɛlen don ka bataki minnu ci an ma u k'a lajɔ sisan k'a fɔ ko n'an ka baaradaw ma wari sara k'u b'u redresser u bɛ ɲangili bi u kan k'a daminɛ san 2017 fo ka n'a bila 2023 la k'u k'o wari sara an ko o wale in ka jɔ donc gouvernement ye layidu di an ma k'a fɔ o bɛ jɔ sisan an y'o fana sɛbɛn an ka bɛnkan kɔnɔ u k'a tɔ ye jumɛn an ko tiɲɛ yɛrɛ la a la gɛlɛmanw tun ye mun ye olu bɛɛ ɲɛnabɔra parce que ka kɔn kunun ɲɛ sigikafɔ caman kɛra an ye bɛnkan sɔrɔ point caman na donc ko olu bɛ mun ɲini an fɛ Mali gouvernement tɔgɔ la
an ka jamana lajɛ an ka grève bɔ a ma an k'o ma su kora u ko hali point dɔ bɛ yen wa an ko point dɔ bɛ yen n'o ye san zuru ani pɛrɛbɛn minnu gɛnnen don ka bɔ baara la u ko d'accord u bɛ layidu di an ma yanni dɔgɔkun 3 cɛ ni mɔgɔ minnu gɛnnen don ka k'u ka baara la olu yɛrɛ bɛna fɛsɛfɛsɛ tɔɲɔ bɛ fɛn fɛn k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sigi u ka hakɛ kɔnɔ dɔgɔkun 3 an ka daw la u ma deli k'an namara n'u tɛ se ka mun kɛ k'o fɔ an ye mais n'u bɛ se ka mun kɛ fɛnɛ k'o fɔ an ye an ko problème t'a la parce que an ye dɔgɔkun 2 de fɔ ko an k'a kɛ dɔgɔkun 3 wa ministre du travail yɛrɛ y'a ŋaniya yira kɛnɛ kan san zuru ka yɔrɔ la a ye mɔgɔw gɛn siɲɛ 2 de mɔgɔ fɔlɔ minnu gɛnna ministre ye décision ta k'a fɔ ale ka baarada so min bɛ Kulikoro n'o de ye yamaruya sɛbɛn di ko ka mɔgɔ ninnu bila ale bɛ o décision in ale b'a rapporter c'est comme o décision in binna ji la tɔ minnu fana bɛ yen a bɛna nin ɲɔgɔnna kelen kɛ k'o décision fana rapporter n'o kɛra an balima minnu gɛnna olu bɛ sigi u ka baaradaw kɔnɔ o ɲɔgɔnna kelen bɛna kɛ bɛrɛ bɛn na depuis n bɛ chaîne tɔgɔ la Tabakoto o ɲɔgɔnna kelen bɛna kɛ nin dɔgɔkun 3 nata in kɔnɔ donc nin bɛɛ de kɔfɛ laɲini kɛra k'an ka grève bɔ a ma an ko basi t'a la an fana ye maliyɛnw de hali n'o y'a sɔrɔ su kɔrɔbayara hali n'o y'a sɔrɔ anw y'a fɔ an ka militants ye k'a fɔ grève in an b'a daminɛ bi mais an ka laɲini tɛ grève ye an ka laɲini degun b'an kan o kun ka taa donc ka da o wale ninnu kan o ŋaniya ɲumanya in kan an'u ye wulikajɔ min kɛ jamana tɔgɔ la ani fantanw tɔgɔ la an fana sɔnna k'an ka baara bila k'a sonsoro. An ka jamana marabaw u kɔni ye bolo kɔ di ɲangili bere ma ɲangili bere min ni Ameriki jamana y'a ta k'u b'a da anw yɛrɛ ka jamana ma ɲɛma dɔw kɔni kun n'o bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka wolomasiri taba jalabatigi 3 ɲɔgɔn bonɲɔgɔn la ni minisiri min ka baara ɲɛsinnen don wolomasiri tabaw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka kuɲɛ ɲɛnɛbɔli ma Colonel Sadio Kamara ni ale yɛrɛ bɛ o kɔni na communiqué dɔ kɔni kɔnɔna na anw yɛrɛ ka jamana marabaw olu kɔni ye ni kɔni bere sanction ninnu kɔni kɔn k'a yira k'a fɔ sa ko nin kɔni tɛna Mali bagabaga ka Mali bɔ a taabolo kan wa min kɔni anw yɛrɛ ka jamana kuntigiw bɛ baara min kɔni na ko foyi kɔni tɛna bɔ u la. Abdou Watara ale ye ɲinini minnu kɛ nin ko kisa la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ u bɔra waleya dɔw kalama ka sanga ni l'Amérique yɛrɛ kunnafoni di so dɔ ye min ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ l'Américains ka jɛkuluba dɔ n'u y'u ka ɲɛmaayaso ye olu ye hakilina dɔw ta jalakili ni ɲanginiw la ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba dɔw ma. Mali gouvernement ka dantigɛliw la a ko n'i y'o hakilina ninnu ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ni diɲɛ yɛrɛ tasira ani hakɛw si tɛ bɛn ɲɔgɔn ma. N'i y'o kɔrɔfɔ ninnu ta k'o lajɛ an bɛ waati min na bi a hakilina ninnu laɲini ye min ye ka se ka siranya k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ ni finitigilakaw ka ɲɛmaaya bɛ olu bolo. Hakililajigi la mai kalo tile 27 san 2023 an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ min ye bagabaliko ale ni jalakili ni waleya jugu minnu bɛ ka taa l'Américain jamana fɛ ka Mali jamana sɛgɛrɛ ko hakilina ninnu ka se ka dabila. Camancɛ fanga ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi l'Américains ye OTAN ka jɛkulu min bila ka taa Libi ni o kɛra sababu ye ka Mahamuru Tulon jɛnsɛn ka na Sahel bolo fɛ farafinna. O koɲa ninnu de kɛlen bɛ sababu ye ka lakanabaliya ɲɔgɔnya an ka jamana ninnu kɔnɔna la wa ko Mali kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa a ka se ka bɔ nin waleya jugu in kɔnɔna la lakana ka se ka sabati. Mali ɲɛmaaw ka dantigɛliw la ko n'i y'a ye k'a fɔ Mahamuru Tulon ka baaraw kɔni yiriwalen don an ka jamana ninnu kɔnɔ l'Amérique jamana yɛrɛ sen bɛ a la ka sababu kɛ kɛlɛ min kɛra Libi ni OTAN taara a sen don a la o de kɛra sababu ye Mahamuru Tulon sera ka jɛnsɛn. A Mahamuru Tulon ninnu bɛ maramafɛn minnu sɔrɔ ani u bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a fan caman bɛ bɔ kɔfɛ de ka na d'u ma. N'i y'o bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ siriki naani jɛkulutɔn u ka koɲɛw n'u y'u sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ nɔba bɛ nin waleya jugu ninnu na minnu kɛlen bɛ sababu ye ka Mahamuru Tulon ka ko yɛrɛ la yiriwa an ka jamana ninnu kɔnɔna la. Ko n'i ye ko ninnu ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali
gouvernement kɔni a se kuna jamana bɛɛ lajɛlen kɛ laɲini min bɛ olu la lakana ka se ka sabati min ye kalafili gɛlɛn ka se ka o koɲɔw fana bila sen kan o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tasira min kɔnɔ o ye hakilinaba saba ye i n'a fɔ Mali ka yɛrɛya bonyali baaraw fo ka se Mali ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ setigi jamanaw la o ka to Mali bolo ani Mali jamana kɔnɔdenw olu ka nafa o ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ni ye nin ko ɲa ta k'u lajɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ko u b'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye an bɛ waati min na bi bɛɛ lajɛlen ka i ɲamada a bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka cɛsiri kɛ walasa jugu mana bɔ kɔnɔna na walima kɔ kan an ka se ka dakari kɛ jugu la an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka jamana ka se ka lakisi. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na. Niger jamana kɔnɔna Niger wolomasiri tabaw olu kɔni ye kibaruya di kunungo araba ka jira k'a fɔ u ka jamana ɲɛma n'u ye Bazoum ye ko u y'a ka fanga ko ka dan kɔni sigi a la wa fɛn min y'a ka cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'u ye institution kɔni ye jamana ka cakɛyɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka baara ko k'u jɔ fɔlɔ wa a jirala k'a fɔ sɔrɔsi minnu ye nin baara kɛ n'u ye wolomasiri tabaw ye Niger o bi jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'u u y'a wele ko Conseil national pour la sauvegarde de la patrie n'a corokan ye CNSP Condé o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu in fɛn ye araba don nɛgɛ kaɲɛ 23 sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 o bɔla Niger jabarani kɔnɔna ka jira k'a fɔ Mamadu Bazoum ale ka fanga ko o kɔni banna ko ye dansigi kɛ a la ko y'a ka fanga ban ka da min de kan ko kabini a kɔni bi fanga kɔnɔna min ye Niger kɔnɔna lakana ko o kɔni bɛ ka tiɲɛ ka taa don bɛɛ lajɛlen kɔnde la o y'a jira fana k'a fɔ jamana yɛrɛ maracogo a nafolo ko ani jamanaw denw yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛlen don ko o de la fɛn ye o kɔni ye Mamadu Bazoum ka se ka ale ka fanga ka dansigi kɛ a kɔnde la wa a jirala k'a fɔ nin ye sɔrɔsilaka minnu filɛ nin ye ka Mamadu Bazoum olu ka fanga kɔni jɔ olu ka kuma lasela o de ye ni kibaruya in kɔni di Niger jabarani kɔnɔna ni ale yɛrɛ ye colonel major Abdourahmane Danjudi ye. Senegali jamana kan jirala k'a fɔ araba fɛn ye siraba kasara dɔ kɔnde fɛ ko maa 23 ɲɔgɔngo olu kɔni bɔnɛna o ni kɔnde la fɛn ye a yɔrɔ a sigibaw ani a kunnafonidilaw olu ka fɔcogo kɔnde la olu y'a jira k'a fɔ mobili min bɛ ni u bɛ mɔgɔ doni ka voyage kɔni kɛ ni a kɔnde a jirala k'a fɔ ko a mobili a kɔni kun kɛmɛ ka bɔ k'a fɔ ko a ɲɛsin yɔrɔ min de ma o de ye Saint-Louis kɔnde o sira fɛ sa a jirala k'a fɔ fɛn ye mobili in ko a kɔni tala bɔ ka bɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye Saint-Louis ani Luka kɔnde o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ a bɔlen ka bi mɔgɔ 23 ɲɔgɔngo olu kɔni ni bɔnɛna o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen an ko maa 30 kɔni bɛ yen olu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔni jugila. Ghana jamana kan araba a jirala k'a fɔ olu ka wasadon ko o kɔni ye kala dɔ kɔnta kala min bi ɲɛsin min de ma o de ye maafa min bi kɛ ni nazaraw b'a wele ko peine de mort min mana kojugu kɔni kɛ k'a jɔ k'a fa ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni dabila u ka jamana kɔni kɔnɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ ni maa min kɔni ye kojugu kɔni de kɛ ko i kɔni kun bi fa ko nka fɛn ye Ghana u ka wasadon ye kala kɔnta k'a jira k'a fɔ gɛlɛya fɛn bɛ yen tiɲɛni fɛn mana kɛ maa kɔni fɛ Ghana jamana kɔni de la ko i t'i jɔ ka fa tuguni ko o kɔni ka dabila wa a jirala k'a fɔ n'i ye Ghana yɛrɛ jateminɛ olu ka maafa laban k'a fɔ ko a ye kojugu kɛ ka kiiri k'a fa ko o kɔni kɛla san 1993 ko wa Ghana a fana kɔni na kɛ jamana laban kɔni de ye farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔni na min ye maafa ka se ka a kɔni bali o ka jamana kɔni de la o ka wasadon olu ka kuma yɛrɛ fɔcogo la o y'a jira k'a fɔ ko nin baara in maafa kɔni o ka ɲagali sariya kɔni kɔnɔna na ko nin kɔni ye a bale kɔni ye. Nigeria jamana kan olu ka kɛnɛya tigilamaw olu kɔni ye baarabila pelew kɔni de kɛ n'u b'a wele ko grève illimité o y'a jira k'a fɔ yaasa u ka baara kɔni daminɛ tuguni ko fo u ka nafolo min bɛ ni u ma sara ni u b'u wele ko les arriérés ko u ka o kɔni sara o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye laɲini fana kɛ dɔgɔtɔrɔ minnu kun bɛ n'u kun bɛ baara kɛ fɛn ye Nigeria dɔgɔtɔrɔsow kɔni na ni olu taala fɛn ye jamana wɛrɛw kɔni de la fɛlɛ ka kɛ olu nɔra ka bila joona o y'a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin baarabila pelew a ɲɛmaaya bi jɛkulu min de bolo o de ye association nationale des internes ye n'u ye Nigeria yɛrɛ kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ni u b'u yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu kɔnɔna na wa yala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ minnu b'a a kɔnɔna fana kɛmɛ sira la Nigeria o bi t'i jɔ fo maa 40 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o y'a jira k'a fɔ ko olu ka nin baarabila pelew in ko fɛn ye jamana ka dɔgɔtɔrɔsoba fɛn bɛ yen ko a kɔni bi maga nin bɛɛ lajɛlen kɔni de la o y'a jira fana k'a fɔ yaasa u ka segin ka baara kɔni daminɛ tuguni fo ni olu ka laɲiniw ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra don min na.
ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka wiyama filɛbaga mandiw fo sanga ni wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa yangasokaw bɛɛ lajɛlen ma ni olu yɛrɛ bɛ san mara la ko yangasoka bɛɛ lajɛlen ni su ni waati na. Aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲɛna sɔnna.